araba ye novembre kalo tile 15 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna aw ma ladɔniya k'a fɔ kunu tarata don novembre kalo tile 14 san 2023 o kɛla don sugantinen don min ni a nisɔndiya ani a bonya ana karama o yɛrɛ kɔni bɛnna kosɛbɛ. Kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ ɲinɛ o yɛrɛ kɔni kun bɛ a san 10 ma k'a sɔrɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni kuma se ka Kidali dugu minɛ. Kunu tarata don novembre kalo tile 14 san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 11 waati kunnafoniya olu bɔla k'a yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka Kidali dugu minɛ k'a kɛ u ta ye min yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye dugudenw ma. U y'a yira k'a fɔ Kidali dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka an ka fanga tigilamɔgɔw olu kunbɛn ni bonya ni karama ye. Nisɔndiya ani bonya o yirala Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na kunu tilegan fɛ nɛgɛ kaɲɛ 13 waati Bamakɔ Sudan ɲare jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ monument de l'indépendance la ka taa u ka nisɔndiya ni u ka bonya n'u ka karama yira. U y'a yira k'a fɔ ko ɲɛnajɛ ko o yɛrɛ ma ban fɔlɔ ko bi nɛgɛ kaɲɛ 14 ko u yɛrɛ kɔni bɛna u senda senukaw olu yɛrɛ ka yɔrɔ kunkan ka taa u ka ɲɛnajɛ ko o tɔ yira. O hokumu kɔnɔna na an ka maa dɔw bɛ yen nɔ olu yɛrɛ sugantila maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka bɔ bi an ka Bamakɔ Sudan ɲare ko u kunda Kidali kan n'u yɛrɛ kɔni bɛna taa u ka nisɔndiya an'u ka bonya o ni karama ko o yira dugudenw na ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye jamanadenw ma. Kunu tarata don o yɛrɛ fɛnɛ kun ye don sugantinen tuguni don min ni o yɛrɛ kɔni sugantila ka wulikajɔ ani kɛlɛkɛ walasa jabɛti ni an b'a fɔ ale ma ko sukorodunbana ale bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na. O hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ 100 sara o 100 sara a yirala k'a fɔ maa 7 ɲɔgɔn kɔ dadigi o de kɛlen don an ka jamana kɔnɔ olu la jabɛti ko o kun kan. An bɛ Ala deli Ala ye maa minnu lajarabi nin bana ko fɔta in na Ala ka nɔgɔya ko o kɛ u bɛɛ lajɛlen ye. Kabi tɛnɛndon novembre kalo tile 13 san 2023 ni kerecɛnw ni olu yɛrɛ kɔni kun wulila ko u kunsi Kita ma. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ halisa u b'u u ka tɔgɔmaw la olu yɛrɛ kɔni ko u kun ma se Kita kan ko mɛ ko dɔɔni ko u yɛrɛ kɔni ni Kita o yɛrɛ kɔni tɔ man ja tuguni. An bɛ Ala deli halisa Ala ka eji ani tɔgɔma ye Ala ka timiya ɲuman ko u di u bɛɛ lajɛlen ma. A bɛ dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn kɔ bɔ ni kɛnyɛrɛ ye ekɔlisow ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o jɔlen don. Denmansaw olu yɛrɛ kɔni wulila k'a yira k'a fɔ olu denw olu yɛrɛ kɔni bɛ dɔgɔkun joli bɔ u tɛ ka se ka taa kalanyɔrɔ o yɛrɛ kɔni na. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye o yɛrɛ kɔni kun tɛmɛna u ni marabolo maaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnɲɔgɔnya ni o ma tɛmɛ a kɔnɔna na. U tilala tuguni ka na yira k'a fɔ ko ɲɛmaaw ko olu yɛrɛ kɔni wulila ka miliyari 2 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni di nin ma ko fɔta ninnu ma ko o bɛɛ n'a ta ma ko fɔta ninnu olu yɛrɛ kɔni ma bɔ u ka kan fɔta o yɛrɛ kan halisa min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to denmansaw olu yɛrɛ kɔni jɔrɔlen don. Kɔkan dɔnkilidala min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ daga yɔrɔ ni o bɛnnen don Senegal ma ni ale bɛ wele ko Kumba Gawlo. Ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɛnajɛba organiser ɲɛnajɛ min ni ale bɛ wele ko Festival Chant des Vertus Linker ni o yɛrɛ kɔni kan ka kɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na ni a kan ka daminɛ novembre kalo tile 29 fo ka taa se décembre kalo tile 4 ma san 2023 kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ nin ɲɛnajɛ in ko a yɛrɛ kɔni bɛ ka suganti walasa bɛnɲɔgɔnya ani adamadenya min bɛ nin jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sinsin cogoya min na. A y'a yira k'a fɔ ɲɛnajɛ in o yɛrɛ kɔni bɛ Ala ka labɛn kun min kama o de walasa bɛnɲɔgɔnya ani adamadenya o bɛ se ka tɛmɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. O hokumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin ɲɛnajɛ in dabɔlen don musolakaw olu de kama ko ɲɛnajɛ in a yɛrɛ dabɔla musow kama wa ɲɛnajɛ in a bɛ kɛ musow de kama wa ko ɲɛnajɛ in fɛnɛ musow ko o de bɛ a animer. O hokumu de kɔnɔna na a y'a ɲini ka wulikajɔ kɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ ni an ka muso cɛsirilen ni ale yɛrɛ ye an bi ko a ɲɛmaa ye ni ale bɛ wele ko Fatumata Batuli Ɲane. An ka dɔnkilidalaba dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɔla ka dɔnkili da an ka ba Maliba o yɛrɛ kɔni na ni ale tɛ maa dogolen ye. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni kun wulila ka a kun da Ivoirien olu yɛrɛ kɔni fɛ yen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire ni a kun kan ka taa concert la yen nɔ. Kunnafoniyaw olu wulila k'a yira k'a fɔ ko an ka dɔnkilidalaba in ko ale yɛrɛ kɔni bɛ u ka fanga tigilamɔgɔw bolo. Kunnafoniya jɔnjɔn o yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ ko in na i n'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a y'a sɔgɔlen to a la don n'a nataw la an bɛ
na ladɔniya kun min yɛrɛ la an ka dɔnkili dalaba in ale yɛrɛ kɔni minɛnen no Ivoirien olu ka bolo kan. An bɛ taa Kɛnɛdugu Sikasokaw olu bara kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka quartier min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Kabuela. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a jira k'a fɔ sifinnaka denmisɛnnin fila ni olu yɛrɛ kɔni si bɛ taa san 17 ɲɔgɔn kɔ la ko olu yɛrɛ kɔni wulila ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kelen ale yɛrɛ kɔni taala muru turu a tɔɲɔgɔntɔn o yɛrɛ kɔni na u ka gɛrɛn na ni joli ni o yɛrɛ kɔni bɔnta cayala kosɛbɛ. Kunnafoniyaw u y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni sera dɔgɔtɔrɔso la waati min na o y'a sɔrɔ joli caman o yɛrɛ kɔni bɔnna mais a kɔni ma bɔn a nin na min yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka jogini kɛ. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ ale somaw ale yɛrɛ kɔni ye furaw ni fɛnw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ san walasa tɔ kelentɔ in a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ joli bɔnta o cayala min kɛ o kɛra sababu ye k'a to tɔɲɔgɔntɔni ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na. An bɛ Ala deli bada nɛma Ala k'o di ani alisilamɛ sugu bɛɛ lajɛlen ma. Dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka dusuma kasi kɛ k'a yira k'a fɔ sifinnaka denmisɛnninw olu ka ɲɔgɔn bɔnɛni na ye ko olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka tugun n'a sɔrɔ ni denmisɛnninw ka ɲɔgɔn bɔnɛni na ye ni a yɛrɛ kɔni sababuya ni o tɛ ka se ka bɔ u ka maramafɛnw na i n'a fɔ fɛn min ye telefɔniw ye ani fɛn min ye u bɛ filimu minnu ni u b'o olu lajɛ jasiraw olu sanfɛ. An bɛ taa an ka jamana kɔrɔnya fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawukaw olu yɛrɛ fɛ yen nɔ Novembre kalo tile 13 san 2023 kɔnɔna na. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ banbagaci 2 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ tun bɛ nali binkani wale kɛ Gawukaw ka quartier min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Château de Gao. A yirala k'a fɔ binkani wale in o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sifinnaka denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ min yɛrɛ ni ale kɛla sababu ye k'a to binkani wale o yɛrɛ kɔni ma se ka bɔ a ma. Kunnafoniyaw bɔla k'a yira k'a fɔ binkani wale o yɛrɛ kɔni kun bɛ kasi maa min ma ale yɛrɛ kɔni Ala barika la ale ɲuman bɔla a la a sera k'a ka moto o yɛrɛ kɔni sɔrɔ k'a sɔrɔ fosi o ma kɛ ale la. Binkani walekɛla ninnu olu yɛrɛ kɔni kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ u kɔni bolila. An bɛ taa Masina kɛlɛ a ye maa minnu bɔ u dagayɔrɔw la ka taa u sigiyɔrɔ o yɛrɛ kɔni bɛn Mama Daga ma ni ale yɛrɛ bɛ Masina marabolo kɔnɔna na. Kunnafoniyaw bɔla ka yira k'a fɔ ko olu ye dɛmɛ sɔrɔ dɛmɛ min yɛrɛ ni u yɛrɛ kɔni kan ka di denmisɛnnin 100 ɲɔgɔn kɔ ma. A yirala k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni ye farini sɔrɔ farini min ni ale bɛ wele ko Mizola ani Vitableu ni olu yɛrɛ kɔni kan ka di denmisɛnninnakaw ma sifinnakaw ma minnu yɛrɛ kɔni si bɛ taa daminɛ san 1 na fo ka taa se san 5 ɲɔgɔn kɔ ma. A yɛrɛ kɔni kɛla nisɔndiyaba ye o maa kofɔta ninnu ma ni kɛnɛ in yɛrɛ kɔni denbaya la ni maa caman ye ni u ka fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la Rodrigo ni ale yɛrɛ ye an ka kɔkan dolantalaba ye. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛna to Real ma olu yɛrɛ kɔni ka bolo kan fo ka taa se san 2028 ɲɔgɔn kɔ la. An bɛ taa Liberia kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moroviyakaw olu fɛ yen nɔ kunu tarata don Novembre kalo tile 14 san 2023 o yɛrɛ kɔni kun ye olu ka jamana ɲɛmaa kalata ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna u ka fanga sinamatɔn ɲɛmaa ni ale yɛrɛ kɔni kun y'u ka jamana ɲɛmɔgɔ bɔta ye ni ale bɛ wele ko George Weah ale ni u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni ale bɛ wele ko Joseph Boakai. Kunnafoniyaw olu y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni sanga danna ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ kalata in na min yɛrɛ kɔni kɛla a tako filanan ye kunu tarata don. An bɛ taa Burkina Wagadugukaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to nisɔndiya ani bonya ni karama o yɛrɛ kɔni donna olu ka duguw kɔnɔ kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ depuis transition o yɛrɛ kɔni daminɛna olu yɛrɛ kɔni ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka siɲana kɛ siɲana min ni u b'o wele ko veille citoyenne min yɛrɛ ni u yɛrɛ kɔni bɛ kɛ u ka jamana rond-point bɛɛ lajɛlen na olu yɛrɛ kɔni bɛ suɲana k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 6 ma ni dugu jɛla walasa jamana ale yɛrɛ bɛ se ka kisi cogo min na walasa dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka da ka sunɔgɔ hɛrɛ ani lafiya ni hakililatigɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogoya min na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka feerefɛnw ka lakodɔn i b'an wele ni numéro damadɔ in na 75 71 50 31 aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.